ame tanga nyini ala fe ka bo shitane toroma ka ansinsine satigi Allahu ta'ala to barka mai ka tlaga nyini ala fe ala ka nema ni kishi ala ko jidi ko chaya ala kira Muhammadu ka wakati bela jele nema ni kishi mi nyate nagasi ate kotige ala ko jidi ala kira Muhammadu ka fi jami'il awqati wakati bela jele ani ala kira Muhammadu asomogo nyode ye afurumuso nyumaw ye nyode ye awolodenw ye nyode ye amodenw ye nyode ye aka sahaba nyumaw ye ani islam nyuma fɛn mana ala kira Muhammadu ka sira minɛ ka minɛ tiɲɛ sira kan ka labara tiɲɛ kan ya rabbi ala ka nɛɛma ni kisi kɛ a bɛɛ diɲɛ ani lahara o tɛmɛnen kɔfɛ an bɛ foli kɛrɛnkɛrɛn k'a lase arsilamɛden kelen-kelenna bɛɛ lajɛlen ma aw mana kɛ dugukolo fan o fan an ka foli bi aw ye ni silamɛya ka folikan ye o de ye assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu o tɛmɛnen kɔfɛ an bɛ foli kɛrɛnkɛrɛn k'a lase an ka gurupuladen kelen-kelenna bɛɛ lajɛlen ma ni silamɛya ka folikan ye o de ye assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu bi an bɛna an da don kuma la ka walawala silamɛw ye mɔgɔ min bɛ fɛ ka a ko yɛrɛ tiɲɛ dɔn an bɛna walawala i b'i kulomajɔ k'a lamɛn a tiɲɛ yɛrɛ bɛna fɔ i ye fɛn min don galon de don nka galon masikilen de don k'a masike k'a dogo tiɲɛ foroko kɔnɔ galon de don mais galon dogolen de don tiɲɛ foroko kɔnɔ n'i y'a ye i b'a ye tiɲɛ ye cogo la nka n'i donn'a kɔnɔ i bɛna sɔrɔ galon don o ye jumɛn ye jinɛ kulonkɛ jumɛn ye an bɛ wagati min na sisan a sanga wulilen do yɔrɔ caman na i bɛ muso dɔ ye a kɛn bɛ ka don dɔ suwazi o ye kulonkɛ don ye cɛw bɛ taa musow bɛ taa o bɛ taa kulonkɛ kɛ a dɔw bɛ dɔnkili da a dɔw bɛ dɔn kɛ a dɔw bɛ saraka bɔ ko o b'a kɛ ka di u ka jinɛ de ma ko jinɛ kulonkɛ mɔgɔ caman bɛ taa galon don ne de ko galon don a sufɛla ye galon ye a tilefɛla ye galon ye wa a sigilen do galon kan foyi t'a kɔnɔ a kɔ n'a ɲɛ la ni galon tɛ n bɛ nale i bɛ cɛ dɔ fana sɔrɔ don dɔ b'a bolo a kɛn bɛ ka o don suwazi cɛw bɛ taa musow bɛ taa dɔw bɛ dɔnkili da dɔw fana bɛ dɔn kɛ dɔw bɛ saraka bɔ a kɛcogow tɛ kelen ye ne y'a dɔw ye u bɛ dɔnkili da mɔgɔ dɔ bɛ a bɛ dɔnkili da n'a ye dɔnkili da mɔgɔw bɛ dɔn kɛ a dɔ bɛ u bɛ ngɔni de fɔ ko jinɛtigi bi a kun kɔmi ko jinɛw bɛ nale a cɛmanw bɛ yen a musomanw bɛ yen mais a kɛn bɛ ka don dɔ suwazi sarakaw bɛ bɔ furaw bɛ di mɔgɔw ma dɔn bɛ kɛ dɔnkili bɛ da ni min bɔra ka bi k'a kiri o b'o ta ka don so kɔnɔ ko jinɛ wulila la nin tɛ a nin ye galon de ye a sufɛla ye galon ye a tilefɛla ye galon ye a sigilen do galon de kan wa gundo min b'a kɔnɔ galon do ne b'a walawala ni min ma sɔn i bɛ n contacter n ka numéro la 0039 35 12 14 15 23 ni jinɛ b'i bolo i b'a bila ka na karamɔgɔ sina ko kumakan don ni jinɛ b'i bolo i b'a bila ka na ne la galon don jinɛ bɛ yen tiɲɛ don ala ka danfɛn don a bɛ dugukolo kan ni jinɛ bɛ fɛ k'a yɛrɛ yira adamaden na a caman bɛ yen a b'i deli sigariti la walima a b'i deli siramugu la walima a b'i deli taba la k'i ka taba d'a ma a bɛna taba daga min a kɔni b'i deli fɛn dɔ la k'i k'o d'a ma n'i y'o d'a ma a bɛ sin ka dɔɔnin dɔ d'i ma ko karisa bɛna nin dɔɔnin di i ma n'i y'a kɛ tan a bɛ nin mago ɲɛ i ye n'a y'a d'i ma dɔrɔn a bɛ sin ka tunu i la o yɔrɔnin bɛɛ i bɛ sɔmi o yɔrɔnin bɛɛ ko nin tɛ adamaden ko nin kɔni ye fɛn dɔ kɔni nin tɛ adamaden kɔni ye bon o kɔfɛ a bɛ se ka taa yɛrɛ yiri la fan wɛrɛ la tuguni a bɛ se k'a yɛrɛ yiri la siɲɛ kelen siɲɛ fila siɲɛ saba mais a b'a yɛrɛ yiri la cogo di e yɛrɛ dɔnbaga kɔrɔkɔrɔ i ni mɔgɔ min famana i bɛ se ka mɔgɔ min ye n'i fa tɛ don la i hakili tɛ tiɲɛ a b'a yɛrɛ yɛlɛmɛ k'a kɛ o mɔgɔ fasugu de ye a bɛ se k'a yɛrɛ kɛ muso ye a bɛ se k'a yɛrɛ kɛ cɛ ye a bɛ se k'a yɛrɛ kɛ denmisɛnnin ye a bɛ se k'a yɛrɛ kɛ mɔgɔkɔrɔba ye mais a kɔni bɛna lahalaya min ni fa tɛ don e la pour que aw ka deli o bɛɛ kɔfɛ sa i b'a dɔn k'a fɔ ko jinɛ don relation bɛ na o y'a ye ni jinɛ y'i kanu a bɛ fɛ ka relation don aw ni ɲɔgɔn cɛ a bɛ fɛn dɔ de ɲini i fɛ ka tila k'i sɔn dɔnniya la jinɛ cogoya filanan jinɛ tɔgɔ i b'a wele k'a saraka bɔ k'a furu siri k'i sigi a ala tɔgɔ kan k'a wuri di ni jinɛ bɛ na a b'a yɛrɛ yɛlɛmɛ sawura wɛrɛ la n'a nana jinɛya 12 la n'i y'a ye fa bɛ don i la a karamɔgɔ tɛ yen min bɛ se ka jinɛ y'a ye cogo yɛrɛ la a mori tɛ yen min bɛ se ka jinɛ yɛrɛ ye a ye cogo la jinɛ b'a yɛrɛ yɛlɛmɛ k'a yɛrɛ kɛ sawura wɛrɛ de ye i bɛ se ka min faamu
sira fila de be ni jinɛ be sɔrɔ sira min fɛ a y'i kanu k'i deli k'i sɔn dɔnniya la walima a yɛrɛ b'i sɔn dɔnniya la k'a sɔrɔ a m'i deli fɛn na o bɛɛ bɛ se ka kɛ walima jinɛ tɔgɔ bɛ e yɛrɛ bolo i b'a wuridi k'a saraka bɔ fɔlɔ k'a furu siri ka jinɛ wele jinɛ bɛ na aw bɛ ɲɔgɔn ye nka n'aw ye ɲɔgɔn ye jinɛ bɛna mun di i ma jinɛ ye kalite fila ye jinɛ kafiri o ye sitanɛ ye jinɛ silamɛ o ye alakira muhamadu manton jinɛ ɲumanw ye ni jinɛ kafiri n'aw ye ɲɔgɔn ye n'a y'i jaabi a bɛ se ka boli dɔ d'i ma i b'o sɔn a bɛ se ka don dɔ d'i ma o don i bɛ seli k'i ɲɛsin tilebi ma a bɛ se ka fɛn dɔ f'i ye i bɛ seliji ta ni sugunɛ ye a bɛ se ka mɔgɔ dɔ f'i ye k'i k'a di o b'a faga a kɔni bɛ fɛn dɔ kɔni fɔ i ye fɛn min b'i kafiriya ala tɛ yafa i ma abada o ye jinɛ kafiri ye ɔ n'o kɛra sa a bɛ se ka laadaw f'i ye i b'a kɛ ten i b'a kɛ ten i b'a kɛ ten mais fɛn min ye ka don dɔ ta ka taa dɔn kɛ jinɛ ye ka taa dunu fɔ ka taa dɔn kɛ jinɛ ye nkalon de don nkalon de don a caman bɛ yen jɛnɛya de bɛ k'a kɔnɔ n'u ye dɔn kɛ farikolo bɛ kalaya o bɛ bɔ ka bin duguma ko a kirina ko jinɛ wulila la a bɛ yɛrɛ o b'a ta ka taa so kɔnɔ kabini dɔn ma daminɛ fɛn dɔ de bɛ a bɛ mɔgɔ su alama kayikayi afiriki mɔgɔ caman b'a dɔn yiri dɔ don n'i y'a ji min i bɛ su u bɛ se k'o kɛ zi la walima boisson walima gulɔ fɛn dɔ kɔni bɛ ɲagami zi la i b'a bɔli ɲɛ kelen min yanni dɔn ka daminɛ n'i y'a bɔli ɲɛ kelen ta dans 20 minutes 30 minutes yanni fɔli ka daminɛ o y'a sɔrɔ i fari kalayara parce que e ye fɛn dɔ de min alcool b'a la i mana dɔn ka dɔrɔn i farikolo bɛ i bɛ sin ka wɔsi farikolo bɛ kalaya i b'i bɔ k'i bin duguma k'i yɛrɛ n y'a yɛrɛ la ko jinɛ wulila la kabini jinɛ kulonkɛ ma daminɛ a ye fɛn dɔ min a bɛ mɔgɔ fari kalaya a bɛ mɔgɔ ɲɛnamini a y'o min de ka tila ka na dɔnkɛyɔrɔ la ko jinɛ dɔn nkalon don dɛ n'o tigi kirina k'a bɔ k'a bin o b'a ta ka taa so kɔnɔ ka taa bila yen i b'a sɔrɔ cɛ dɔ fana bɛ so kɔnɔ o labɛnnen don nin binnen nalen u ye muso binnen talen ka taa so kɔnɔ o fana bɛ muso ko k'a la mɔgɔ caman b'a la a gundo tɛ fɔ dɛ nka ne b'a fɔ hɛrɛ bɛ si wa hɛrɛ bɛ tile hasbunallahu wa ni'mal wakil ne b'a fɔ hɛrɛ bɛ si wa hɛrɛ bɛ tile jinɛ kulonkɛ ye nkalon ye foyi t'a la ni nkalon t'a su n'a tile ye nkalon a sigilen don nkalon de kan résultat min b'a la nkalon don muso o muso bɛ taa jinɛ kulonkɛyɔrɔ la a mɔgɔ min bɛ taa jinɛ kulonkɛyɔrɔ la ka don a tɔn na o t'a jɛnɛya a ka dɔgɔ n'i ye dɔn kɛ ka bɔ k'i bin k'o kirinen ta ka taa so kɔnɔ ka na sigi a la fiyewu dɔ bɛ yen o tigi b'a jɛnɛya so kɔnɔ ye dɔw bɛ don a tɔn na cɛ dɔw bɛ don tɔn in na walasa ka muso sɔrɔ k'a jɛnɛya nka a tɛ fɔ dɛ gundo in tɛ fɔ dɛ cɛ t'a fɔ muso t'a fɔ tɔn sigilen don gundo min kan a tɛ fɔ awɔ muso dɔw fana bɛ don a la walasa ka se ka cɛ sɔrɔ o tɔn kɔnɔna la parce que u bɛ waritigi minnu bɛ na u bɛ waritigi ninnu gosi k'u ka wari ninnu minɛ minnu t'a faamu ko tiɲɛ don n y'a fɔ n ko nkalon de don a donnen don tiɲɛ foroko kɔnɔ a ye cogo ye tiɲɛ ye nka ni a sigilen don nkalon de kan o bɛ waritigi minnu gosi minnu bɛ dɔn kɛ minnu bɛ dɔnkili da minnu b'u bɔ k'u bin ka kiri minnu b'a donni ka taa so kɔnɔ minnu bɛ musoko kɛ muso la nin bɛɛ lajɛlen de b'a ta sɔrɔ dɔɔnin jinɛtigi yɛrɛ nɔfɛ jinɛtigi tɛ dɛ hali tori t'a nɔfɛ nkalon don jinɛ bɛ mɔgɔ min bolo a kɛra cɛ ye a kɛra muso ye walahi dɔn tɛ k'a fɛ yen a tigi kɔni bɛ se ka baara jugu kɔni kɛ n'a kɛra jinɛ kafiri ye a b'i bila baara jugu dɔw la mɛ ka taa mɔgɔ fara ɲɔgɔn kan k'a kɛ dunufɔ ni dɔn ye nkalon don jinɛ t'o kɛ adamaden na abada nkalon don jinɛ silamɛ fana bɛ yen a bɛ se ka adamaden sɔn dɔɔnin na jinɛ silamɛ mɛ jinɛ kafiri o de ye sitanɛ o de b'i bila baara cɛjugu kɛli la min b'a to ala bɛ ban i la i ka diɲɛ n'i ka lahara ala t'i yafa i ma fiyewu mɛ i mago kɔni bɛ ɲɛ nka jinɛ minnu nagasilen don a bɛ fɔ olu de ma ko samiriyu o ye wakulaniw ye olu fana kɛcogo dɔ bɛ yen ni olu ye ɲɔgɔn dɔn bilahi hali n'i ko k'u ka mɔgɔ dɔ de ta ka na o b'a ta ka na u bɛ se ka taa wali nafolo suɲɛ bangi la ka na di i ma u bɛ taa wali sanu ta ka d'i ma wali sanu u b'a ta ka d'i ma ka taa wali fini ta ka d'i ma u bɛ se ka mɔgɔ kun ci i kama ka fa don mɔgɔ la i kama samiriyu o ye jinɛ nagasilen de ye nka jinɛ yɛrɛ dafalen jinɛ a kamilu a dafalen o kafirilamaw o ye jinɛ hakika yɛrɛ ye nka a jinɛ nagasilen a bɛ fɔ o de ma ko samiriyu wakulaniw
ni ya jolen no ko demisen nga bina soro aka koro ko jugu mo ko robado nga a joleni demisen jochogo nga mo ko robado a jina naga silene do ulu de to ko samiru yu bamanan ka ko wakulani nga ini ne shit sega baraka nyonga fe nyoma benkan do ta ka relation ke o be ler do de dime be bara do ke mi fo ambele ma musoye ne be mi fo ambawye jina kulenga yoro au kanata kuntala ni jinayate ubi fega ube mogo de nyinin ku jinaya di bela jelema ni ye kuma fo ibe bon prévu mogo be sega jinaye ibe jina to wele ka ye jina di jabi ni mogo mi ni sona ko ka fo ko ka mujina wele iba ye iyere ye ni ne contact ni sona mba nya yire la ibe jina wele iba ye fa do la fama do la i ko ne be jina mba to dima ikara che ikara musoyi me jina kulenga yorota ni de ko ngi kana ta mogo wo mogo ni muso ta to la jina kulenga yorola ni sebiye wallahi amina akanata nya tara antanga abe donge abe boga binga kiri ube muso ko kala de mogo wo mogo ni iche beta jina kulenga yorola ni sebiye iche mina akanata jina kulenga yorola nya tara jina kulenga yorola muso munum bi boga bi abe muso ko kula de baran sigile no ninde kan nga nyi mogo min ko ibe feka jina ye ngo ne wele ne ba garanti mbe jina to di ma ba wurdi iyere mba ke choko fiye iba sebe nga nashibo ka sebe ndembo ki ko na ye ka wurdi jina bi jabi fa do ne la fa ma do ile be jina yi ne le ba garanti mbanya ila wallahi nkale na alala nkale na qur'ana la war ko tala fo tala mba di mo do e ka son ko chiado mo ko be jina wele abi jabi kuma la surya mo te sega jina wele abada nyima do ala gasila parce que ibe femi ke ka wele ibna soro kuma do bala amandi alay ni mo ga mi be feka jina wele ka akam tadir mi ka prévu de dima jina do be allahumma ya jinnin taqdiyatu ya jinnin taflalu ya jinnin jahannama shata saraka de be ni jina sabala iba saraka bo jumando katabla kungo kono walima kenejiela walima tongunga niya wele abijabi ibinin goshi ne ga walana billahi ni adama de togo do ala o don atesnogo abada jina ye chieye nga jina kulenga de galoyi jina kulenga te chieye sino jina ko chiye do jina be jina ko fa qur'ana kono masa suleimana klela jina ko fara qur'ana kono suleimana ni jina we bara me ke nyongo fe o fara qur'ana kono hali ambe bimina jina be dugu koloka adama de o dugu koloka jina be dugu koloka jina te ba foka dugu kolo wuli adama de on te ba foka dugu kolo wuli nga femi be sena be ko jina kulenga de kuma be o de kan o de galo yi ale wakula ne te jango jine hali torite hali basate galo mateme aka wala saka prévu di ima masa suleimana klela ay jina o faranyonga an adama de on jone be sega nani balaqisa ne aka sanun kalakai ay ni fo jina ne adama de on bela jele nyana jina do yi présenter atoko de ko ifrit ako masa suleimana ma ako nebe nani muso ina ka sanu kalaka ye yani ka wuli ka bo isigiyor la ibi to ka ta baro ka yoro mina ka pale kono ni tari ka baro la yani ka kle ka baro la ne ba ta ka bo jamana warala jamana ni jamana kana na ife ibina soroya o ifuritu qur'ana ba la kala ko chokodi qala ifuritu min aljinni ana atika bihi qabla an taquma min maqamika wa inni alayhi laqawiyyun aminun ifritu jinado ako masa suleimana ma nebi na naye yanika wuli ka bo isigiyor la ibi to ta isigiyor na ka baroke yanika wuli ka boy nebi na nimbala qisa na ka sanu kala ga ka bona jamana warla kana dima sisa wa masa suleimana bado o fanga benela wa o dana beneka jinado de ni fo wa qala rajulun indahu ilmul kitabi o rambela adama den do yi kanto qur'ana de be kan lakale adama den do yi kanto masa suleimana ma ko kitabu doniya bo o chayna doniya wara bola we adama ndende nga aka doniya ka girni jina ka doni aka doni ka telini jina ka doni ako masa suleimana ma ana atika bihi qabla an yartada ilayka tarafuka nebi nanaye masa suleimana inya tugu ni inya yele ne ba takana sisa ako masa suleimana ma inya tugu masa suleimana ya nyatugu chayin to ko hasif bun barkhiya mina nang sanu kala kai aya muso ina ka sanu kalaga de tanaka donyai kana nabla ako masa suleimana ma inyele suleimana ya nyele anana muso sigile so sanu kalaga kan akoroy qur'ana ba lakale kuma mina masa suleimana ye muso sigile sanu kalaga kan ako
ko ni ala ka fasomantiya de ye nga ala ye ne lajarabi ne sulemana nya ya sɔrɔ mina ala barikada walima mina kafiriya ala ma nga ni mɔgɔ min ye ala barikada i ye ala barikada i yɛrɛ de ye ni mɔgɔ min kafirira ala ma i ka dɔn ala taala kɔni masa ye masa min ye fanisiri ye wa a tanunen don o la jinɛ ko a y'aw sen bɔ a la ni mɔgɔ min bɛ fɛ k'a kɔrɔbɔ i ka ne contacti ni mago bɛ jinɛ tɔgɔ la n b'a ɲɛ yir'i la i bɛ jinɛ wele yɛrɛ ye fa don i la o faama don i la o i bɛ jinɛ kɔni ye n b'o layidu d'i ma wariko t'a la kuma caman t'a la 00 39 35 12 14 15 23 mais jinɛ kulonkɛ yɔrɔ jɛnɛya kɛ yɔrɔ don jinɛ tɛ yen hali wakulani tɛ yen foyi tɛ yen nkalon don وصلى الله وسلم وبارك على سيدنا ونبينا وحبيبنا وشفيئنا يوم القيامة محمد بن عبد الله صلى الله عليه وسلم وعلى آله وأزواجه وذرياته وصحبه الأخيار ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين سبحان ربك رب العزة أما يصفون والسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.